Jama Malko ka fo kambe sungolo ko nana sungolo atima ko nyuma ala ka di ani al-islam dem bela jelema ala ka anna fo abaraju ko ala ka sungolo tima ko nyuma di bela jelema bo oui ambe do ngal ko nana ambe ka Sénégal anya ka fo Sénégal élection kala dimanche temene mo ko la ka chaya anya mi mebi ko Amadou Ba ka pour la déclaration de ka Diomaye Faye ka féliciter Sénégal élection a daminɛ fo kana se bi ma I ka analyser jumɛn la I ye jumɛn faamu a la Musa ni aw bonya yɛrɛ tɛ su na ne kun tɛ fɛ ka interview kɛ ka sababuya kɛ Molara Sénégal élection kɛra leçon de an bɛɛ ma toute la jeunesse de l'Afrique tous les panafricains ni ka kɛ leçon de morale an minnu bɛ yen an kelen kelen bɛɛ k'an yɛrɛ ɲininka ça fait la jeunesse peut-être un avantage et peut-être un atout mais c'est pas un avantage oui ça fait ni que I est jeune ou I tɛ jeune ou il faut être constant adamaden kelen sira kelen kan tu sais que n'an bɛɛ ye leçon ta Sénégal kan Sénégal ka modèle kan a bɛ kɛ sababu ye an bɛɛ bɛ segin an kɔ ni miri ninnu ka parcours ma k'u miri u ka kɛta ma ani fɛn min kɛr'u la u ma changer ka ninnu lajɛ bi kan anw minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya maliyɛnw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan anw de bɛ mɔgɔko kɛlɛ la c'est vrai anw filanw bɛ ka président ɲini anw filanw bɛ ka farafinna yɛlɛma ɲini anw filanw bɛ ka sɔn ka taa kaso la anw filanw bɛ ka sɔn ka nɛnɛ muɲu dɔw bɛ k'i nin di jamana bonya kama mais anw de bɛ mɔgɔko mankan na Bamakɔ kɔnɔ yan donc nin ka kɛ maloya anw ma quoi anw minnu b'a fɔ k'an ye politiciens ye anw minnu b'a fɔ k'an ye chroniqueurs anw minnu k'an ye activistes ye il est temps que an k'a dɔn k'a fɔ ko on est tous présidentiables k'an bɛ ka min ɲini diɲɛlatigɛ la o tɛ quoi ni Ousmane Sonko ni Bassirou Diomaye ka cas ta k'a lajɛ ça interpelle tous les jeunes panafricains a bɛ bɛɛ de interpeller a bɛ bɛɛ de interpeller Musa n'i ye nin jeune n'i ye nin mɔgɔw filaw lajɛ Macky Sall depuis 2021 Macky Sall y'i ɲɛsin fɛn bɛɛ ma pour détruire ces deux là pour détruire k'u ka parti détruire proposition sugu bɛɛ kɛr'u ye a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye Diomaye n t'ale dɔn n b'ale bila kɛrɛfɛ n'an taara Sonko la Sonko nkalon taara ka da la nkalon min ka jugu ni nkalon bɛɛ o ye musoko nkalon ye n'i ye musoko nkalon ta ka da mɔgɔ la a bil'i kun da k'i bɛ jouer a ka morale kan n'i ye muso nkalon ta ka da mɔgɔ la hali a furumuso min kan k'a dɛmɛ o bɛ tigɛ a la a y'o kun Sonko bɔra o la u ye téléphone Sonko nkalon ta ka da Sonko la k'a bila ka taa kaso la a bɛ kaso la tuma min na Macky Sall lui a demandé ko n'a y'a sɔrɔ u bɛ se ka évacuer ka taa n'a ye kɔfɛ a bɛ taa furakɛ kɔfɛ mais a b'i to la kana don Sénégal kɔnɔ tugun ale b'a ka kaso écouter a ka bɔ wa a bɛ diɲɛ hɛrɛ bɛɛ k'a ye aw k'a tɛ il dit qu'il ne sortira pas du Sénégal il va continuer k'a ka lutte n'o de ye maintenant une lutte de rupture avec les anciens systèmes k'a b'a kɛ fo k'a s'a dan na a sɔnna ka kaso ma k'a to a hakilina kɔ mais i bɛna dɔ yɔrɔ minɛ ko Sonko hakili ka bon et puis ko Sonko ye alamɔgɔ ye c'est pas parce qu'il est jeune seulement ye mais a bil'i kunna ko Sonko ye leçon de vie dɔ di hali Mali politiciens ma an k'a dɔn o tɛ dɔ wɛrɛ foyi ye Sonko a compris que il est la cible à abattre par les Occidentaux à travers son président Macky Sall a ye mun kɛ Sonko a mis en place 3 plans plan A plan B plan C plan A ye mun ye n'ale ma kɛ candidat ye plan B ye min ale de ye Diomaye choisi Diomaye est la 3e personnalité de PASTEF du parti PASTEF ou parti Diomaye n'est pas le vice-président il est le secrétaire général donc Diomaye y'a yira k'a fɔ non ale tɛ se a ko k'i bɛ se c'est ça que nin nana ni leçon de morale dɔ de jeunesse Afrique kɔnɔna la anw bɛɛ kan k'an réfléchir nin na ka sabali an ka ɲɔgɔn neni ni ɲɔgɔn buruja dabila tɔw bɛ kɛ président waati min an bɛ neni n'a ye réseau kan quoi yɔrɔ ninnu ka président i ma deli k'u mɛn neni n'a ye réseau kan i ma deli k'u ye mɔgɔw kɛlɛ la i ma deli ka ninnu ye k'a fɔ ko je soutiens telle personne i ma deli ka ninnu ye k'a fɔ k'u ka jamana ɲɛmɔgɔ dɔgɔya i ma deli ka ninnu ye k'u ka jamana buruja mais bi u kɛra président ye donc le fait de sortir sur les réseaux ka mɔgɔw buruja ka mɔgɔw neni ça ne te donne pas droit ou bien ça ne te promet rien mais i k'i jija i ka jamana ta i k'a da i dusukun na cɛ an si jo t'a la donc Sonko kelen k'o kɛ o ye plan B
placé jumɛn u tila ka mɔgɔ fila wɛrɛ ta t'u passer kɔnɔ k'o fana ye candidat ye ça fait au cas où ni Macky Sall k'a bɛ u bɛɛ éliminer fila wɛrɛ fana u y'o fana ka liste la fana na don o fana taara kɛ tɔgɔ wɛrɛ ye tuguni donc min fana kɛra Ala y'a kɛ Macky Sall a pu ka Sonko éliminer carrément a ye Sonko éliminer sachant et croyant bien que Diomaye n'est rien mɔgɔ tun tɛ Diomaye dɔn mais mun de k'u ka chance u ye kaso min kɛ o de kɛra u ka campagne ye u bɔra ɲɔgɔn fɛ kaso fana la o de kɛra u ka campagne fana fila ye n bɛ ka kuma de f'i ɲɛna han nin kan ka bɛɛ sɔn hakili la i bɛ jɔn fo i bɛ Sénégal peuple fo ka Sénégal diinɛ ɲɛmɔgɔw fo ils n'ont jamais voulu ensemble dɔw taara dɛ mais u ka diinɛ mɔgɔ dɔw bɛ u ma sɔn ka baara ka fara Macky Sall kan ka tiɲɛni kɛ donc nin kelen kuma min na Macky Sall ye Sonko éliminer a bɛ kaso la ka tila k'i to la Diomaye mun fana kɛra candidat ye a ye mun k'o fana tun a y'o fana ta kaso la donc Ala nana kɛ o Macky Sall kelen fana olu tɛ to kaso la le peuple sénégalais la jeunesse digne consciente du Sénégal u y'u nin di Macky Sall ye mɔgɔ caman faga donc Macky Sall yɛrɛ fana coron na donc Macky Sall bɛ bɔ cogo di Macky Sall se k'a yɛrɛ amnistier Macky Sall était obligé maintenant de prendre une loi d'amnistie contre tous les politiciens et pour les infractions ayant été commises Moukera entre 2021 et 2023. Donc, nous avons dit que Macky Sall fait un peu de temps. Macky Sall fait un peu de Macky Sall. Donc, il y a son nous amnistier, Kadjomo nous amnistier, Kaklaka a amnistié. Donc, Macky Sall a amnistié. Donc, tu as vu que Macky Sall est un peu de temps. Ah, ne m'en frati. Donc, il faut qu'on ait au bolim. Aujourd'hui, nous avons une leçon de l'élection. Et puis, qui doit nous inspirer tous. En Maliens, en donc à fort. En Ghana, nous avons Asimiko. En Ghana, blanc, nous avons un jeune de. Nous faisons le Sénégal peuplé dynamique union autour de cette jeune-là. En Ghana, nous avons des transitions jeunes de nous. Ou bien, Kélamina, qui est la souveraineté. Ou bien, Kélamina, Kambo, Doniakono. Ou bien, Kélamina. Ça fait 100 bits de la masse à Minke, ou non, ou sera coquet, en sabali ka tout, quand nous n'avons pas. C'est assez bien nous là. Et ils ont pu réunir l'armée. On devait te faire la chorba, on a fait partout. Sagita là, Nantia là, Koulou Kanfo là. Ni jeunes nous sera pour Tanasi à renverser une tendance de 60 ans. Moussa a follow et mouillé. Ils n'ont jamais été nommés. Ou on va facilement dire à mon nommé. Flané Mouye, Diomaye qui est élu président. Dès le premier tour, Diomaye n'a jamais été nommé ni élu. De par là qu'à Sénégal, dans Madeleine Kake Folon. Ni bien président du Sénégal, soit il est nommé ou bien il est élu. Mais Diomaye n'a jamais été élu, il n'a jamais été nommé. Oui, Kélini, Abdou Diouf, lui, fille, ministre du gouvernement français. Et fait un tour et Senghor. Après Senghor, Abdou Diouf, lui, le fils ministre. Après Abdou Diouf, Abdel Wade, lui, le fils ministre. Après Wade, Essiba Kalama et Macky Sall, lui, le fils ministre. Mais ces deux jeunes-là, ils n'ont jamais été nommés. Mais eux là, Sonko de là avec un maire député. Donc, ils n'ont qu'un chien fly. Les moins expérimentés, moins d'expérience, expérience tout là, où tu es faux, ils n'ont donc à beaucoup présent côté Sénégal. Mais si c'est un code, ça fait comme on peut y aller là quoi. Son nez et son takalajé et son cible à travers. Donc quand il y a mal les gens, on va te faire des peines là-bas. Nous allons prendre Kounou. Le candidat de Macky Sall, Amadouba, lui il est fonctionnaire multimilliardaire. Macky Sall, lui il est multimilliardaire. Donc ils sont plus influents que ces deux jeunes là. Mais Mouné Nanani, leur constance. En quoi on a des classes politiques la 91 là. Quand tu regardes nous d'abord politique là, quand on demande quand on traite nous on a fait nous bourgeois nous on a bossé ma wari mine, moi wuli la en génération na wari a beladjiki, ni mieux donner sur obi manku, ni mieux donner sur obi yelama, ni mieux donner sur. Ça veut on a ama quelqu'un n'ire quoi, on est quelqu'un beke tu regardes nous dit. Mali de la bina fima, il veut maléger un mouvement de ko, il veut faire jonga. Ça veut maléger nous ni diamant nous on a sort. Aïta la j'ai. Au lieu de dire candidat ou candidat de, ou you diamant frère modema. Malénger nous comme Sonko ñogona ni Diomaye ñogona la nous est chanceux sur que mouvement ñamo et diamatigito et le très akina imposer et bi mouvement na ko na pasteur kumja pasteur comme alliance kew
ni Macky Sall ye o tun bɛ primature d'u ma mais anw filɛ yɔrɔ min na bi anw bɛ bolila chargé de mission ni chef de cabinet de nɔfɛ tandis que an filanw bɛ ka système yɛlɛma président tɛ dɛ mais u bɛ ka système de yɛlɛma donc nin kan ka bɛɛ sɔn hakili la nin kan ka bɛɛ bila bɛɛ ka sabali nin kan ka dɔn k'a fɔ don dɔ i den b'i lajɛ don dɔ i muso b'i lajɛ nin kan ka an bila anw fana k'a yira Assimi na k'a fɔ Assimi se ka armée réunir cogo min na anw fana kan k'an jija ka classe politique fana réunir ten ça va an kana kɛ président ye mais an kan k'an jija ka système casser c'est un changement générationnel mais bi anw de bɛ ka mɔgɔkɔrɔbaw ka kɛlɛ kɛ bi an de cɛsirilen don ka ɲɔgɔn lagosi mɔgɔkɔrɔbaw ye anw kan ka sabali ka ɲɔgɔn minɛ Sonko ni Diomaye ta i kan ka bɛɛ sɔn hakili la k'a fɔ Mali ka cas ɲɔgɔnna filɛ spécifiquement Assimi ninnu sera ka na cogo min na ka volonté ta ka courage ta k'u nin di ka armée wuli k'a jɔ min tun man ka kɛ k'o kɛ ka jamana bɔ bolo la an fana kan k'an jija ka classe politique fana ka a yɛlɛma ka tendance inversée vraiment k'a dɔn ninnu ye san 30 san 20 kɛ coup d'état la u jeunama ye coup d'état kɛ u kɔrɔbalen fana ye coup d'état kɛ mun ye coup d'état kɛ 91 olu kelen de coup d'état kɛ Musa Tarawele la u san 60 ni kɔ u ye coup d'état kɛ u san 30 ni dɔɔnin donc san 30 kɔfɛ u seginna ka na coup d'état wɛrɛ kɛ tugun u bɛɛ tun bɛ M5 kɔnɔ wa hali sini o mɔgɔ kelenw de kelen bɛ k'u reposer jeunes kan tugun jeunesse don tan u mɔgɔ tɛ jeune na u mɔgɔ tɛ muso la ninnu mɔgɔ b'u yɛrɛ de la donc Macky Sall ka Sénégal ka kan kɛ leçon ye an bɛɛ ma donc n bɛ se ka min fɔ kuma donni kuma la o y'o yɔrɔ ye fɔlɔ quoi. Ok, Boumabel, an bɛ taa ɲɛfɛ an y'a ye k'a fɔ a ka campagne wagati kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma k'a bɛna na wulikajɔ kɛ walasa Sénégal bɛ se ka bɔ franc CFA la cogoya min na ka Sénégalais ka souveraineté monétaire ko o sigi a ma yala mɔgɔ bɛ se ka bisikiya k'a fɔ est ce que nin tɛ AES fɛnɛ hakilina dɔ ye a la wa. D'accord, ni y'an donné débat politique kɔnɔ sisan. Ça fait après l'analyse maintenant sur les deux jeunes là, il y en a le débat politique kɔnɔ sisan. Ça fait Mali kana jigi da ninnu ka foyi la. Non. Ça, non, il y a un débat politique de là. Le discours politique et les faits politiques, c'est différent. Et les actions politiques, c'est différent. Il y a un discours tenu pour venir au pouvoir. Ces deux-là, ni flash était fangado. Ni flash ma fangamara. C'est vrai, où quel homme n'a pas eu toi bouffer. Parce qu'ils sont moins expérimentés. Mais où n'a pas bon coup de mettre à barranque. Même lui, les peuples lui font confiance. Mais est-ce qu'aujourd'hui, il y a eu un obstacle? Je suis très sceptique. Je m'explique. À Macky Sall a fait un compromis avec Diomaye, avec Sonko. Non, on a douté. Ni mougo mi a fo aouye. Ko san bi woro. Système Sénégal. Comme na yelema par un anti-occidental, par un anti-système français. Est-ce qu'il y a un peu no alata? Ni mougo mi a fo aouye. Ko la France va se laisser faire facilement ka fanga di numa à 51% à 58%. Est-ce que quoi nga do aw fait? Ni mougo mi a fait Macky Sall est crime mike. Macky Sall mi ko Macky Sall bi sika na ka fanga tam no ala. Ni aya ke kundo di. Macky Sall ka candidat Amadou Ba. Il a déjà fait un compromis. Il m'a ouvert facilement ka félicitations ke. Aya wéré yininga. Malien be dam ko la ko jugu. Malien ka telum. Malien ça fait quoi? Malien bala jede in nana le bi ibe kuma mi fo. Non, du politique ni kuma de gelene. Politique ni kuma de gelene. Macky Sall est compromis no tani nuni. Donc il va voir comment me c'est pas vrai. Ou c'est OK. Ou c'est OK. Non, c'est OK. Et ni ngade ou c'est OK. Ou discours mon tenu ani ou boto kasola. Nous comme compromis ga ku bu be faka. Ou tu sais. Ça fait quoi? Ils ont fait un compromis avec Macky Sall. Aujourd'hui, Macky Sall est un candidat travail. Macky Sall a affiché Amadou Baye. Amoula Koulachi. Macky Sall a affiché Amadou Baye. Parce que Macky Sall a nous fait. Est-ce qu'il n'y aura pas une chasse aux sorcières? Non, et c'est que fait un judiciaire de Madame. Ils ont promis que non. Ou cette vengeance là. Abnayo. L'intérêt français sera préservé. Français intérêt des grands contrats. Contrat nan nebe Sénégal ni on ne doit contrat pour baner. Sénégal pour contrat. Aucun abo français boulot. Flana mouye l'armée la base militaire française. Ni au bois Sénégal c'est fini. Sénégal devait Guinée-Bissau commander. Sénégal devait Gambie commander. Donc ni Sénégal miné. Français c'est la Guinée-Bissau ambalo bébé Sénégal légal la Roma kono. Donc si la France perd le Sénégal, la France va perdre Guinée-Bissau.
avec Gambie perdu avec une région bien perdue Moi Sénégalais CFA numéro 2 après la Côte d'Ivoire. Après la Côte d'Ivoire, français Sénégal a masse monétaire qui a une bataille. Donc, avant qu'on a France sigi ni Bengan doté quand nous tout avec tel score. On met flou la mettre là. Mais à but qu'on a le vrai commencer bara gelé mam na dame de sand. Nous ni ASC te nous sur la fouille là. Ah non. Ou te ASC te nous sur la fouille là. Mais Sonko ka discours na ka fin nous ni olu mirna nous ta ko jate. Sonko discours, oui, discours politique de. Mais à but qu'on a Sonko ma présent. Djomo est déjà présent, mais ils ont les mêmes projets de société. Mais où tu tiens on a toi vous ka bara folo folo mi ka nous ko do ñoma. Ils vont tout faire pour qu'on donne. Mafuma, toi vous me construire belle kaira et Djomo est là. Et des présidents qui n'ont pas de baraka ni Djomo fait. Fanga te kla oui. Ou ga bara folo folo na ke oui. Ka Djomo ni songo ku fara. Ou be fara rod me bo rodo. A bi kuna les 6 premiers mois, le Sénégal va connaître les premières attaques terroristes. Non, ça c'est quand on a douté au lara. Tant que France a basé bi fili. Il va attaquer terroristes. Parce que nous, pour que Macky Sall nous fasse une symbole de droit d'affaires, Casamance qu'elle est de faire une Sénégal très autonomique à d'accord. Donc Casamance guerre nous la voulu ça. Donc Sénégal veut la chamanter. Non seulement attaquer terroriste ou bien, flaner ou ça, Casamance magam fait bien tout, au fait na ouli. Ou bon la ouli. Maintenant pour que grande décision be taïndi, ça veut songoni jomo bi na grande décision taïndi pour faire plaisir au peuple sénégalais. Ou be tient ñoko woro la. Parce que ici au déchant tabada faut francica peuple sénégal la nimisa côté moora ta tugun ko jeune kunda français kuma koy français be ko de gela sénégal bolo ba ko munyo ngara malla fakan nimisa ka segi parce que ma wo ko sigi malla ka mino sigi malla ka toro sigi malika donc bina toro ni mino ko ni nyani ne sigi sénégal ka fo sénégal ka fo ko tiesi maxal ka wati ma sanini tieke be kule ka tigere fo ta ko munne ni kunya fo malien yi ko kidal libéré ko fe ko feno bina ko courantier ko malien mu da ko courantier en toro malien u pa ko galo ko no ko kidal libéré ka gele ni courantier donc ni Assimi kunye armée la replier quand marfo ni femu ngara ka do courant même ko bala ka so ko no Assimi na lite funya am ko te courant am ko ba ka jamana libéré lila donc c'est pas du tout facile ou no kan ngari ke Sénégal ils vont attaquer Sénégal à partir de la Mauritanie. Donc, il y a une mina, nous mina segi ayasima. Ote une ayasi de alliance gede, mais une ayasi na nyoko sur mina o alabino o sababu bo français de là. Bon les numbaro français, erreur de français na soka parce que français terrorisme do Mali là. Mali bora, Mali kera kelena, aya do Burkina ni Mali faranyonga, aya do Niger ni Mali ni Burkina faranyonga. Donc ni français comme na terroriser Sénégal fait na franc Mali ka boss la France ne va jamais faire ça. Donc parce que les États-Unis devaient jouer là-dedans, les États-Unis vont faire non canonique. Il y a que faut l'homme va faire non. Donc il y a une question de faire AS parce que l'AS a mis en place une forte conjointe composée de 30 000 éléments. Au lieu de venir dire à terrorisme quelqu'un qui a fait ça. Donc Sénégal attaquera par la Mauritanie parce que Sénégal français devait donner Mauritanie fait avec tout là Algérie, couloir de Mauritanie fait. Donc on va aller attaquer au Sénégal attaquer. Autant qu'on a là tout, Casamance m'a fait oublier. Donc, Dakar Sénégal la chamachela pour le bas corbeau. Est-ce que l'expérience même nous n'a pas ça au fait? Est-ce que Bénin nous a français un contrat résilié la base militaire française? Oui, il flaner mieux coopération nous nous français. Nous il faut que Dieu attaque tes bagarres du sans fait. Mais si vous avez courage sur le coquet. Est-ce que compromis nous Macky Sall préserver les intérêts de la France, parce que la France a intérêt d'obéir nous n'en sommes intérêt nous voulons. Est-ce que nous n'en sommes en coopération avec nous kata dougoure là? Dougoure fan fait mite français wa. Est-ce que l'Amérique est-ce que la France va lâcher le Sénégal très facilement comme il l'a fait au Mali? Donc aujourd'hui, la première mission de la France, après la formation du gouvernement, ça c'est de séparer les deux. Au delà de Nini Songwe, Songwe est le premier ministre, Songwe est l'Assemblée présidente. Ni Songwe est le premier ministre, c'est Songwe qui doit quand même diriger l'orientation politique de Diomaye, alors que Songwe est plus politique que Diomaye. Donc tout pouvoir revient à Songo. Jalousie bina. Fanga déclaré qu'il a nous non qu'il a nous de faire. Ah mais pas de parti qu'elle est là. Au talent.
Blaise ni toma ko metodi Blaise ni toma ko metodi olu ko ngadu olu ka bade ko ngajumuni nunu tay donc ou kana son abada Sonko doit être le président de l'Assemblée kana son chef de gouvernement abada ali kana sharia gelon ta réforme ta assemblée kono pour pouvoir accompagner Diomaye ou quoi premier ministre nyama do nyini ko sigi en ce moment le trio va continuer mais ni Sonko kala chef de gouvernement ndo resi bakala ani Diomaye be fonyongo parce que le gouvernement kono mo o de nani mangay ni doga mo mata war chouan fait do ta kolango le ni ko bo ko datu mangami no nyongoche donc le président va dire que non il va me protéger à d'autres alors que choix des personnes na gelani fembe ibe da mo la kana na abi jafa mais dans l'autre jafa na fo non ne Sonko mo ne Diomaye ka mo séparation minateni donc Sonko doit être le président de l'Assemblée qui dit à Kakoui lui il va prendre les lois pouvant maintenant aider le pouvoir exécutif kasi ka orientation bauke ka to ay réforme bauke o le tsira shara bauta ka Sénégal bo France bulu kata loi bauta bara ma bangoy bara de willa c'est ça bara kuma sur Sénégal bara de willa ça parce que ni to bu sira ka nu mo fla fra dro o dibine njila way donc à final what election donc il y a une ko mo faut tourner ASC nous avons dit ASC la folone parce que Mali fait ni mo goro sira do amuga amanyere ke o tigi ni anga nyesha anga jabara manga ni tuy ango ni en contenant jeune nana fangala ou est parcours mu nga tigere fola mais en quoi ça peut servir le Mali anga ndabo là et de la chambre mu Mali la chambre économique commerciale mu Mali anga nyetu la ASC ko ango da dugu ça va ima folo là c'est très fragile d'abord parce que mo do na nyongna barama ba voilà bubu am tani fe aya suina président kwa ile ay kumata akala selula ayira ka fo ko femme sida ko dona na tawla ko na bulika joge ko ga sida o yelema ko ka defo mbala ko le reformer ani idana na maka corruption ko na ako kamna na ofane kele gani ko ka justice la clé yala na o damne est ce que mo gotna na ko ka efasage parce que atna ya fanga ta fanga goro mo do ka ko do ko be ko donc est ce que otna na ni fa ngon fongi non d'abord c'est là ko bana Sénégal mi sigilen fɛnɛ san san Diomaye sigilen bɛ Sénégal ka tunu na ni Guinée Bissau fɛnɛ bɛ coup d'état kɛ Sawaba bɛ bi an balo bɛ bi naturellement a y'aw sigi san kelen non Guinée Bissau kalifalen don Sénégal de la ça fait Guinée Bissau kalifalen don Sénégal de la donc ni Sénégal y'i bolo bɔ Guinée Bissau kɔrɔ ma dɔrɔn armée min bɛ Guinée Bissau bolo an balo bolo donc automatiquement u b'a attaquer hali san Sénégal force de bɛ ka ale sécuriser Macky Sall ka sɔrɔsiw de bɛ ka ale sécuriser donc quel qu'en soit olu bɛ retirer parce que ne b'a dɔn Diomaye bɛ il y a que Sénégal force sur la table va la retirer. Ça c'est le premier point. Flané mouillé avec Alassane Dramane Ouattara la strang. Parce que ni nous prenons ni mina dessous de Ivoirien populaire fenêtre qu'on a ka fo ja Alassane Diamo sera il a marqué. Parce que bec ngolo ka fo to bu bi sera faire no ke mais ibn Hadoro ne ko to bu ma jeni Diomaye sigilé ni François ne RFI ta kalaje jusqu'à 21h moi son ga ko bara ko tanasi kay wu mangu. Ngo no ko mo kana ko ngafuma. Donc, il va le capot. Et réellement, Macky Sall et Amadou Ba, vraiment, c'est des candidats, c'est même des pro-français. Donc, Béki, c'est quoi la guerre? Mais maintenant, comment est-ce que CEDEAO, voilà un complice de Alassane Dramane Ouattara qui vient de partir. Macky Sall. Donc, Alassane est isolé. Ni Alassane est isolé là. Donc, nous sommes fingés minké. Sonko ka konka wuli les 6 premiers mois ka partenariat kɛ ni dugu wɛrɛw ye a ka commencer k'i wada France wada donc Macron est très nul c'est un médiocre a bɛ offensive mu lancer Sénégal contre o bɛ Sénégal permet ka contrat résilier comme le cas du Mali ça veut dire que Macky Sall et Macron bɛna ale ka bɛna fanga min sigi Sénégal kan o de bɛna Sénégal permet de faire le jeu de l'AES mais en tant que États-Unis bɛ ka France conseiller cette fois-ci o tɛ kɛ. Parce qu'il faut les États-Unis français conseiller français c'est la terrorisme ni français terrorisme automatiquement l'armée française la plupart est formée en France et sénégalaise armée entière est française donc en tant que français armée de vous ou colochi courta be se ka kula à tout moment en tant que où les 6 premiers mois comme français a intérêt dégagé ka kla ka ou ka uni France de coopération militaire pour français France la base militaire du Sénégal a bilu ko Sénégal de coup d'état que nous donc le Sénégal va connaître maintenant le premier coup d'état
n'i y'a ye Sénégal ma sɔn coup d'état kɛ ka Macky Sall bɔ yen a b'a dɔn n'a y'o kɛ hali bi jelibɔn bɛ yen a b'a to jamanadenw ko fanga a bɛ fanga da aw ma n'a ye fanga da aw ma a bɛ sɔrɔ ka tila ka fanga minɛ aw la ni coup d'état min ko wala an y'a fɔ a ye kabini Macky Sall taara i ma ye coup d'état nana u ma se ka jamana minɛ ka ɲa donc a bɛ fɔ ko ninnu nɔ ye coup d'état ka sɔrɔ Faransi de don donc n'u ko k'u bɛ réforme fɛn fɛn ta a tɛ ma Faransi gɛn ka bɔ ka jama bɔ Faransi dun tɛna sɔn ka taa parce que Faransi ni de bɛ Sénégal donc CEDEAO ko nɔgɔyara ka ban parce que ni Sénégal ka influence de bɛ hali Guinée-Bissau kan Sénégal influence de bɛ dugu caman kan donc le Sénégal va faire un bon partenariat avec le Mali pour la relance économique parce que u kun ye gɛlɛya min don Mali la Sénégal bɛna wuli ka port dayɛlɛ sisan ka avantage caman di Mali ma AES côté dɛ n ko Mali n bɛ segin ka kuma kan AES côté dɛ Mali parce que port kelen min bɛ yen Sénégal dugu dɔw bɛ frontière la porte dugu min bolo ye Mali de ça fait porte dugu kelen bolo ye Mali donc Sénégal recette bɛɛ bɛ bɔ anw de fɛ yen donc AES ko an k'o bila kɛrɛfɛ fɔlɔ an k'a dɔn ni Sonko bɛ fɛ ka réussir a ka jɔnmɔyi considérer ou ka contrat résilié ni Faransi cɛ n'u m'o kɛ les 6 premiers mois u bɛ gɛlɛya fɔlɔ sɔrɔ non u bɛ gɛlɛya fɔlɔ sɔrɔ bon expérience t'u flash là ils n'ont pas été ministres ils n'ont pas été élus k'a fɔ k'u ma kɛ premier ministre ye donc u bɛna nin gérer cogo di f'u ka mɔgɔkɔrɔba dɔ de ɲini ka na ou bien expérience bɛ mɔgɔ min na ou bien u ɲɔgɔn jeune talentueux dɔ k'o bila gouvernement kunna donc Sonko bɛna assemblée kunna Diomaye bɛ to président kunna en ce moment u bɛ secteur bɛɛ minɛ Diomaye bɛ loi ɲɛnamaw Sonko bɛ loi ta loi minnu bɛ kɛ sababu ye ka réforme don fɛnw na k'u bolo bɔ Faransi ni fɛn ninnu bolo donc Diomaye bɛ décision ɲɛnamaw ta gouvernement b'a appliquer c'est la seule solution mais aw kana girin ka da mɔgɔ la k'a fɔ ko mɔgɔ nana ninnu nana nɔgɔya la cogo min na bɛnkan dɔ bɛ yen non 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 u nana nɔgɔya la cogo min na an kana girin ka da kow la dɛ an kana girin ka da kow la parce que loi olu ye loi d'amnistie ta min bɛ ka ko Macky Sall tɛ poursuit parce que Macky Sall yɛrɛ tɛ poursuit Amadou Ba tɛ poursuit Amadou Ba a trop volé c'est pour ça que l'élection est sɛbɛn ou ko élection ye forme de ko sinon on va avoir gagné nous Macky Sall a laissé son parti. Macky Sall n'a pas trop aidé Amadou Ba. Macky Sall m'a campagne. Macky Sall a arrière de là pour protéger. Bon, ni minute nous bora kasoro dron bora ta kuluba le 2 avril. Ou bora kasoro dron ta kuluba. Et moro ala masai. Donc c'est fort pour le Macky Sall fana ka singata kasola. Donc faut que tu Macky Sall aide. Asimu yemi nyora ke France la nous mo nyona ke bila ba da furuda. Parce que nous avons gagné nous faisons là. Quand on a dit que c'est là où on fait encore beaucoup de choses, France, la photo, beaucoup de choses. On a dit que c'est là où on a un partenaire pour nous. On a que Jona. Les 6 premiers mois, on a un partenaire où on a dormi, on a dit qu'un contrat de qui ou quelqu'un 5 ans. Nous marquons ni Sénégal population ma tigre le gars fomenter. Ou tu seras ta. Parce que fait mieux Macky Sall Mangoya, quel est le boulot de Mangoya. Ni a Macky Sall Mangoya d'or était oui. Français de Macky Sall Mangoya. Et Macky Sall le fait Amadou Ba Mangoya. Macky Sall ka mangwa de ba Amadou Ba fene ko wa France ka mangwa de ba Macky Sall fene ko bon Sonko de fene Diomaye mandia moko to Diomaye donc moko be Sonko de donc moko be Sonko de donc an be bulu na ko bi mo Sonko mandia Sonko a compris que il faut une rupture avec la France bon ni Sonko politique mata o sera fait dun mo ne be ke o be mangwa te mangwa donc u ka jamana de on jo kana sram ko tini benga mun Macky Sall ko ko na respecter fanga sur la ka ba faut ci ku gui. Ils ont 5 ans devant eux. Ou quoi contrat Brésil avec la France, avec les intérêts de la France. Ou quoi casser. Ils vont gagner la conscience du peuple. Ou faut tout ça. Mais attends la France, la base militaire bouffée. Nous qui réformer la France, le coup d'État là. Ou avec Foko Kabri nous le Sénégal a connu le premier coup d'État. Ok, vous m'avez dit que question là-bas, mais t'as dit que ça a une marque la campagne. Il y a un cas il y a l'état dans le campagne. Mais par contre, les autres candidats qui sont là, au lieu de l'élection qui a préparé, mais au Bénin, si on a le temps, la campagne au col là, la président, est-ce que on Macky Sall, comment faire on y a ta Macky Sall, comment ça oui afficher na candidat. Quand la candidat photo té, wa, ama publication de fond qui a fait mon voter à la candidat quoi. Macky Sall mina, Macky Sall voulait quand même reporter les élections pour que nous éliminer Gagnon. Mais le peuple sénégalais n'a pas voulu. Macky Sall fait l'élection reportée 6 mois. Autant qu'on a, à la fin de l'année, on a là, on a que nous. Donc, même si on a Macky Adama a fait Bato Mboui, Amadou Baboui, qui a fait que Bokabe s'est candidat.
Kélé. Flana et Mouye. Macky Sall voulait reporter les élections pour donner le temps à Amadou Ba à imaginer gland. Parce que Amadou Ba imagine. Mais à la nana nae, Macky Sall a des décisions contestées. Quand nous sommes kaso là, kaso kara nous campagne. Ça veut nous lever kaso là quand nous devons campagne Sénégal au boulot. Donc quand vous campagne, vous devez kaso de vous campagne. Mais maintenant, campagne tant sur l'année, on est nous arranger parce que voir tout boulot. Mais on profite de Jomoy ka patrimoine foyer. Jomoy avec ce qui domine, terrain mimba boulot, terrain ba boulot, au terrain valeur, au million binan, ani million cheki, ana kunga fait. Mobile flâne ba boulot, mobile clé au fort focusé, flâne au fort explorable, au mobile flâne au valeur flânyonga, au bébé million mouan duru, ani wa keme ani donima. Warim ba boulot bangila, million nani, ani wa keme, ani wa muga, ani doni. Aye duru min takaka foro barake, au million binani ani million cheki. Oh. Donc, vous avez qu'est-ce que tout le président là quoi? N'a pas impôt directeur là, moi je l'ai poste ou pas finir et faire. Donc, automatiquement, nous finissons comment là? On est qu'à finir, Macky Sall y me fait élection de politique, on est qu'à savoir bien quand nous mandia. Macky Sall ou blâme mettre kasola de, on est qu'à savoir coup mandia. Le fait que campagne massacre déjà, ni campagne qu'on jaina, Amadou Ba met temps sur la tout va base de chamanchiga, quoi, imaginer doré. Mais c'est l'avantage que la mouillé, la diaspora sénégalaise. Sénégal tout marangé, on lui qu'à savoir bien qu'à campagne paquet. Mais nous qu'on est temps du coup 6 mois qu'on gara, Macky Sall qu'on met réforme bau que la diaspora n'est qu'un papier bau dit qu'à contrat qu'on une européenne qu'on met Sénégal qu'à papier qu'on met donc diaspora qu'on met avis changé. À la maçon dit. Donc Ibrahim Mifo, Macky Sall est compromis que nous nous qu'au climpé. Follow, il y a 7 millions d'euros d'armement qu'à Sénégal au fera. La garde présidentielle sur le Macky Sall est millions de armement dans le Kassa. Ça c'est illégal. N'y a mouan kofa. Ça c'est illégal. N'y a ministre de l'ordre avion on a coulabo parce que justice boucon. Songo a dénoncé. Kaïdra fo effet, Jomoy a dénoncé. Comme Macky Sall est ministre de l'ordre avion kono, ka bon nous ka mandat boucon. Attends le premier magistrat. Ok, boy, malgré les décrets mimbo, il va quand même c'est un faux décret. Ah bon? Ah oui, attends, le décret n'est pas co-signé par le premier ministre. Donc décret qu'on fouille. Donc ça c'est le faux en écriture. Donc, vu tout ça, tous ces chefs d'accusation contre Macky Sall, Koko allait amnistie ou paye. Amnistie n'est qu'à ou béra bengaï. Donc il sera fort effectivement compromis sur l'une Macky Sall pour la poursuite. Donc Amadou Ba comme président là, Amadou Ba me besoin de la kasola. Et mais aïe à qu'on a nous féliciter. Ou bien que Benin Kenya qu'on a autour de là pour que quand vers le consensus justice qu'on va voir. Donc obiga comment son dit là. Quand il a fait avoir du vengeance na voilà parce que Bengan donne boulot. Dans le Macky Sall moi nous soutenir que dola. Et mais Amadou Ba tira ka salle qu'on a. Amadou Ba 84 voix et Jomoy 235 voix. Donc Amadou Ba avec la commune kono. Amadou Ba avec tiré. Avec la bureau vote kono, avec tiré. Bon et ka fina ni a au kera parce que à ma mise élection à où mo be mina dron nous on gagne kaba. Donc on a dit dans arrière protégé. Donc vraiment bon fou. Ka woli mondo. Ça dit beaucoup là. Et message même pour ka dit Afrique jeunesse paiement. Ninka kuina ko Pascal ça vraiment ba ko fait. Che. Ni mo la de ambema. To be président ni na ambe chargé de mission ni chef de cabinet ni na. Anga don kangeli ma réseau mi ngaloneka. Tanga ñokon terminé. Anga ya fadeli ñokon fait. E kungi miri ko Assimi Gota be fangala. Arasbach, Ben le cerveau, Boumabel, Amara Sila, Segou Tungara, Gidladjo et Serou Mar Traoré, quand on bébé à Kangelen Fobi, Abdul Nyang, dernier Assimi. Moi, Sénégal, on est Nuna. Et qui m'a en bêté d'île Yoroma. Car Assimi un projet porté. Assimi a qu'il a mis un cadeau, il faut qu'on bébé à Herebendila. Imana million mo ne kelma côté nafanya imana mobile di abina ma côté nafanya imana feno di amara sila ma côté nafanya kampe kan tie di nyokoma on ne kwang ni nga an so akila an kwanga donga foko on me sera nyokona ke Assimi ko wa c'est Afrique c'est pour cela
min kɛra Sénégal kan k'an bɛɛ interpellé et qui mérite bi ko an ka mɔgɔ minnu bɛ France les activistes en France k'olu dɔw kɛra ambassadeurs ye a dɔw kɛra conseiller a dɔw kɛra consulier France yani an ka cɛkɔrɔbaw bɔ yan ka t'u kɛ consulier France ni États-Unis fɛn na an ka activistes ta k'u bila ka barika d'u la k'an bɛɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo mais anw de bɛ ɲɔgɔn buruja la yan han an tɛ kulun ju la an t'an nɛna n'u y'an kɛ nin ye u b'an b'o la k'an kɛ dɔ wɛrɛ u b'an kɛ palon na an filanw i miiri ninnu na ninnu ye kaso ka fɛn bɛɛ kɛ cɛ nin kan ka sababu ye maliyɛn jeune k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sa cɛ an ka bɔ nin kɔnɔ cɛ ne kɔni ni mɔgɔ tɛ se ɲɔgɔn ma bilen c'est fini bɛɛ ka yafa ma wala hali Segu Tunkara a ka yafa ma je parle du fond c'est un pardon sincère ça m'a beaucoup interpellé aujourd'hui k'a dɔn k'a fɔ ko être constant c'est vrai n bɛ n ka jamana fɛ f'i ka ɲani quoi ninnu ye kaso de kɛ u ma bɔ ten nɔgɔya la dɛ u bɔra kaso de la u bɛ ka taa Kuluba ninnu bɔra kaso de la u bɛ ka taa Kuluba mais fɛn bɛɛ proposé l'u ye anw ta kuma dɔ la 2 millions 3 wari fitini dɔrɔn se b'a kalama o y'anw yɛlɛmalen an ka bɛɛ jalaki quoi an kana mɔgɔ bɔ mɔgɔ la an ka yafa deli ɲɔgɔn fɛ an ka bɔ ɲɔgɔn nini kɔnɔ vraiment nin t'an taabolo quoi Sénégal exemple yira an na quoi an ka dɔn k'an kelen tɛ jeune ye quoi an ka dɔn k'an kelen tɛ réseau kan an ka dɔn k'a fɔ ko don dɔ sera an ka jamana ɲɛmɔgɔw an nana kɛ président ye an ka président sigi vraiment ne kɔni bɛ yafa deli bɛɛ fɛ nin kɔfɛ ka yafa deli bɛɛ fɛ consciencieusement je reconnais mon tort k'a fɔ n balimakɛ Segu Tunkara k'a ka yafa ma k'an ka bɔ nin kɔnɔ ɲɔgɔn neni ni ɲɔgɔn buruja k'an ka hɛrɛ t'a la an ka bila an kunna an ɲɔgɔnnaw de bɛ ka président sigi dugu wɛrɛ la Dante ye kuma dɔ fɔ ka to États-Unis tiɲɛ de don Dante ko k'an ka Maliko bila ɲɛfɛ k'an ka bila an kunna on peut changer ce pays ne dara la bi de ko tiɲɛ don à travers ces deux jeunes là donc an ka fara ɲɔgɔn kɔniya ni ɲɔgɔn neni ma an ka lajɛ n'an bɛ se ka min kɛ Bamakɔ yan an dama ni ɲɔgɔn cɛ an ka taa tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cɛ an ka bɔ nin kɔnɔ cɛ an ka hɛrɛ tɛ nin na dɛ e k'i miiri bi ko Sonko fɛn Jomoyi de bɛ taa sigi ani Alassane Dramane Ouattara 34 ans ale ni 85 ans 40 ans différence kana mɔkɛw de bɛna taa CEDEAO la sa k'i sigi ka discuter e k'i miiri ko Jomoyi de bɛna taa CEDEAO la sisan ani cɛkɔrɔbaw minnu ye san 22 kɛ cɛ président dɔ in ko ye 42 ans de kɛ fɛn 22 ans de kɛ pouvoir la dugu in président tɔgɔ bɔra n kɔnɔ ana kɛ Togo ye 22 ans au pouvoir Jomoyi a combien à 44 ans 22 ans e k'a bila i kunna k'e yɛrɛ ka fanga ye nin ka si tilancɛ ye donc i k'i sigi k'a lajɛ k'a fɔ Afrique bɛ ka conscience ta ka révolution ta anw maliyɛnw de tun y'a daminɛ donc an ka yafa deli ɲɔgɔn fɛ an ka bɔ nin kɔnɔ vraiment il est temps nin y'an bɛɛ sɔn hakili la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ le président ma félicitation baara de b'i bolo koyi i b'a kalama ko n'anw ɲana ninnu bɛ se ka don ninnu a bɛ kɛ sababu ye ka Jomoyi ninnu na ɲa n'anw fana sɔnna ka Assimi ninnu dɛmɛ ka Ibrahim Traoré ninnu dɛmɛ ka Tchani ninnu dɛmɛ o de bɛ kɛ sababu ni Sénégal fana i bɛ sira ɲuman ta mais ni Sénégal yɛrɛ ɲɛ b'a la mankan bɛ Mali la donc ninnu obligé k'u yɛrɛ di Faransi ma tugun parce que n'i y'a ka fɔ e bɛ k'a fɔ bi ko ninnu minnu kɔ don Faransi la f'u fana k'a dɔn u ni dugu de bɛ nin tigɛ di ɲɔgɔn ma frontière minnu dugu cɛ mais olu ɲɛ b'a la mankan bɛ Mali la mankan bɛ Burkina et ils sont jeunes ils sont obligés maintenant de retourner à la France et de se donner maintenant de se redonner à la France donc anw ka bɛn ni kelenya de bɛ se ka ninnu ja jɔ k'a fɔ u ye min kɛ vraiment ils peuvent continuer et ils peuvent compter aussi vraiment sur la jeunesse africaine. Il y a un nouveau vent qui souffle en Afrique, un vent de la liberté, un vent de paix, un vent quand même de panafricanisme. On a donc à fort, on ne sait pas nous. Et question posée nous connaissons nous que nous nous mettons à France pour nous sommes à Nyon demain. Mais nous sommes à Nyon demain comme Mangame Malala, Mangame Niger, Bila nous sommes à France ma. Où est la fia? Kabla jelen fo kabla jelen walmano ka fo akambe